ko do ko ale ka koroke balontan nay abe sara sorala na ye wori min dale ma be daga le kamina yala be daga le kam ko nyina fe ni nyenne wole nya jabi nyinin kanu do be yere be wole le ke ambu jabi ube sage ku bila antenu ni feunka ambe ala deli ni mugo munum bo kenin ngani ajuye ala kaddo annuce mugo sugudi be de be jamana en kono bi nyinin kari kera aw yere nyinin kali ke diredi ijabira abu bila antenuka wata bali amanati limiya mimba anka dina la ambo de fo min taye yalla nyinin fitina de ambe ala delala kaddo ni ci ala kaddo ni ikafi addo anni ika fitina ce balontan wore done ke baga wur kode ala ciden de ko hadisa kunu la sabaga illa fi salas fi nesri aw le qufi aw le hafir nim fora ya sinya joliyo ciden gunde ko ate daga wori kadda tilon kela aka nyogonda nimmi nyedda ni ke ika wori inta fo saba fi le quf minye nyameu kabboli ka antere make nimmi nyedda ni ke be sarata nin dagara parce que nyame jahadu de tumbe ke woka a wakati jahadu menonde no na antere ma jahadu ni wal hafiri aw le hafiri ube so ka nyogonda bolila nimmi nyedda ni ke wori be dama pour so ka antere ma jahadu nyam jahadu menando adagara wori ka dan ni nan u ka nyogonda nimmi ndani ka be worita aw nesili ube binye kala fili tege jiya ka nyogonda ola abe daga wori ka dan ni fana ni min yedda ni ke be worita parce que nunu nye jahadu mina do bo doni ko ko sisa yala mina fana be sisa ni jahadu be ke na ye jahadu mina ni sabaga be do lu fana laba do kon ube do ala do ko te do ala chide nye saba min fodoro abe da ko de la do ko fana ay mina ni jahadu de be ke na be nunu ka joyora be se kadu so soli bo yorola me chiden kuni ate daga tilonke sika ke nyogonda ka ke ni sabate hari doni ko yo nyogon so mina jahadu mina werew me minye jiya ka tolin ko toye balontan nunu no femore nunu ate daga mugo ka uluke ni bewa wori de bedda ni minye dani ke ibata wote daga oye haramuye e ka fenyino o fate daga ye halala wori ni ni anyode fo kan ni nye ka toye wode kanyima ambe ninde fuye afora tigi ye fana bo ko kalmamiya tila misiri mo ni nyogo almami no nyogo chana ni wakati salli ni nyene wati ni yenu wakati salli iya do fitina be misiru kono nindero fitina banka misiru kono balaw banka misiru kono nayibu ya indedo chiren tilela Abubakar tila khalifa nunun tilela nayibu kote eminye alimami yere alimami ni ete domi fo ni salli wala yemi lateme nayibu ko tunde iya do fitina be misiru kono nayibu ko inundo do ni nye alimami folo ni nye fulana ni nye sabana donc alimami folo na anana alimami folo do nganiala fulana mimbe faranka sabana mimbe faranka deme munum bena mbaye do bu bolo kuruka dulu farama ube kabboy alimami ka to nekele mbolo ko be alimami do hakilila naibu okoniya ba dusukun kono naibu fulana folo ni fulana be koniya ba dusukun kono ko parce que bole be kuruka dulu farama ube do ni mo aleni mo che ube nyaba la chogomi jama ba fe kale kanu kateme ne kan nima fere tigala obena alimami fulo hakilila illa marahim rabbi naibu min fana tugulembe alimamila ale fana nyabe alimamila ani munum be jobe baroka ni patron munum be donka boke bulebe kuruka dam he ni ma fere de tige ni nyere ka boy pewne ka palashi soronte lafia ale fana be alimami kele sa ube jama min be alimami kele misiri kuna be faraka pour ni alimami kata ne kana ka joyorola naibu bo kelela min bo fana kofe
o fana min b'ale fana ɲɛ est-ce que ne tɛ nin bɔ ye direct ne ka tugu alimami la siɲɛ kɛlɛ o fitinaw de fɔra misiri kɔnɔ koyi ɛwa nin fitina bɛ minnu b'u danbe ka taa sunna ma dɛ nin fitina bɛ olu de ka misiri kɔnɔ ka tɛmɛ misiri tɔ bɛɛ kan alimami kelen ni naibu kelen ni fɛnw o fitina bɛ olu de ka misiri kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan awa kuma mana fana salliw faleli min filɛ e ka la salli fana salli e ka lagasara salli e ka futuri salli ni alimamu bɛɛ ma kɛ hadafu kelen ye ka kɛ lagara ɲinina ye ani ka kɛ diina faamubaga kɛlɛ de bɛ na janko ni alimami do ewa ka kurana kanyi ka tɛmɛ dɔ kan dɔ kan ka di ka tɛmɛ dɔ kan parti ko de bɛ don misiri kɔnɔ alimami e ma y'an ka misiri kɔnɔ ni ewa kɛlɛ wulila hari komite sigilen i b'a sɔrɔ komite in sigilen jama saba de y'aw ye alimami fɔlɔ ka jama b'a dama minnu bɛ alimami fɔlɔ minnu b'o si fɔrɔtɛ u b'a dama olu bɛ o fan na alimami filanan mun b'o si fɔrɔtɛ olu fana b'a dama olu b'o fan na olu b'o de si fɔrɔtɛ alimami sabanan ka jama fana bɛ aw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ yɛrɛ ɲɔ la nin bɛ alimami fɔlɔ de kɔtɛ la nin bɛ filanan kɔtɛ la nin bɛ saba groupe saba de ye komite yɛrɛ ye fɔlɔ awa misiri fana y'o groupe saba de fana alimami fɔlɔ n'a damana groupe alimami filanan n'a damana groupe alimami sabanan n'a damana groupe awa n'a ye salli wagati bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ anw m'a fɔ haramuyara de nka kasara na fitina min bɛ misiri kɔnɔ filɛ k'o de fɔ ni salli wagati fana bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ cogo kelen de don n'a ma an yɛrɛ de ma faamu an ma diina faamu birama ni karasa bɛ u bɛ yen salli fana min ne b'o tɛ de la ale de ka salli ka ɲi ni dɔw b'a fɛ nin de ka salli ka fɛgɛ dɔw b'a fɔ ale nin ka salli ka surun nin de ka salli ewa ka jan ne bɛ o de t'a fɛ a ka futuru salli b'o cogo la salli wagati b'o cogo la dɔw de bɛ dɔw kɔni fɛ ka tɛmɛ dɔ kan o bɛ yen n'i ye nin fɔ o b'a fɔ a bɛ saudiya n'an ta tɛ kelen ye dɛ saudiya ta a bɛ aqida kelen aqidatu ahli sunna wal jamaa ala fahmi salafu salih saudiya ka alimami bɛ ka aqida kelen est ce que jamana in ka alimami bɛ aqida la a tɛ aqida la saudiya ka alimami bɛ aqida kelen a filanan saudiya ka alimamu bɛɛ ye kitabu kelenw de kalan madrasa jamiya la o ye kitabu min kalan ne y'o de kalan an bɛ seku minnu kɔrɔ misiru la aw bɛ kitabu min kalan a ka seku la anw fana b'o kitabu ɲɔgɔnna de kalan a ka seku la u ka dɔnniw bɛ kelen ye u bɛ aqida kelen u bɛɛ bɛ kitabu kelenw de kalan u bɛɛ bɛ karamɔgɔ kelenw de la sɔsɔli bɛ min o différence filɛ kelen a filanan saudiya ka misiriw filɛ haramu filɛ alimami ɲɔgɔn falen bɛ haramu de la a bɛɛ de tɔgɔ ko alimami k'a fɔ nin ye fɔlɔ nin ye nawi fɔlɔ nin ye nawi san la a bɛɛ de tɔgɔ ye alimami faama bolo gouvernement de y'aw bɛɛ minɛ k'aw bɛɛ bila jɔyɔrɔ kelen in na a bɛɛ de tɔgɔ ye ko alimami a bɛɛ de tɔgɔ ko kutuba kalan na min bɛ e sara o de bɛ nin sara o bɛ se ka kɛ kɔni karasa ye alimamiw ka ɲɛma ye a ka ɲɛma bɛɛ mais k'a fɔ nin ye filanan nin ye sabanan de ni n jɔyɔrɔ ka girin ka tɛmɛ nin kan ye aw bɛɛ de tɔgɔ ye ko alimami a bɛɛ haramu alimami mais anw fana ta bɛ fɔ na ka fara kan nin ye alimami fɔlɔ de nin ye filanan de nin ye sabanan de an ye kelen ye wa an tɛ kelen ne m'a fɔ haramuyara de mais fitina ban ka misiriw kɔnɔ ale de don et puis a tun tɛ salafu ka tile la a tun tɛ salafu ka tile la ni alimami falen tun tɛ olu ka tile la dɛ alimami ye kelen de ni e bɛ i bɛɛ n'i tɛ yen don min ni min fana bilala e nɔ la o fana ye alimami ye o de tun bɛ mais ni alimami falen min filɛ nin ye a nana ni kasaraw ni fitinaw de ye misiriw kɔnɔ bon ko dɔ ko ne u ka misiri la ni mɔgɔ min nana e y'a sɔrɔ safa fɔlɔ ni filanan dafara
bon ni mɔgɔ mana ka fara e ka fɔ olu ka laada i ka mɔgɔ sama ka bɔ safa filanan de ka fara kan o de tɛ yan safa filanan la maana ni e kelen nana safa fɔlɔ dafara e kelen nana safa filanan la fo i ka mɔgɔ sama ka bɔ safa fɔlɔ la ka fara o de y'u laada ye laada min don ni silamɛya sariya ma ɲɔgɔn ta ka taa u laada b'u bolo ala silamɛya sariya la min ye e kelen ka salli safa kɔfɛ sɔsɔli nana la dɔɔni kibaw bolo la salata li mufardi khalfa saf sɔsɔli bɛ na ciden ko mɔgɔ kelen ni jɔra ka jɔ safa kɔfɛ ka salli t'i ye dɔɔni kibaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ nin na o dɔw ko nin ye de ni mɔgɔ min nana e ye yɛrɛ tugu don yɔrɔ bɛ safa kɔnɔ e kelen jɔra i sallira safa kɔfɛ salli t'i ye mais ni mɔgɔ min nana de e y'a sɔrɔ safa bɛɛ de dafara jɔyɔrɔ si de tɛ safa kɔnɔ e kelen jɔra safa kɔfɛ sallira i ka salli ka kɛnɛ fattaqullaha masatatum min bɛ nin kan sheikhul islam ibn taymiya ibn usaymin sheikh albani olu bɛ nin kan ko ni nana y'a sɔrɔ safa dafara de jɔyɔrɔ yɛrɛ de t'i bolo safa la fewu i jɔ i kɛlɛ safa kɔfɛ i ka salli ka kɛnɛ ko parce que kuranɛ kɔnɔ ala ko la yukallifu llahu nafsan illa wusaha ala tɛ nin karaba kabira fɛn min se kɛ bi ye fattaqullaha mastatatum ala ko a ye sira la ɲa ka se ko damayira e nana ye seko kɛ i ye dɔwyɛrɛ ɲini safa la i ma dɔwyɛrɛ dɔ sɔrɔ i kelen de sallira baasi t'i kan sheikhul islam ibn taymiya bɛ nin aya fɔ a ko tuguni a ko mɔgɔ filɛ a ko ɛwa uruku salli wajibi dɔ tɛ wa salli urukunu dɔ de don tahiya fɔlɔ salli wajibi dɔ tɛ wa mais a ko tahiya fɔlɔ bɛ bin e kan ni e nana alimami la e ye alimami a ye tebo a ye misaliya min nati ka jɔ ka salli naamu ka jɔ ka salli dɔ wajibi tɛ wa a ko min ni dɛsɛra i tɛ se ka jɔ ka salli i bɛ mun kɛ i bɛ sigi ka salli o ku kɛnbele min na wajibi tɛ salli la wa urukunu tɛ wa ni mɔgɔ min tɛ se ka kunbele min na i bɛ kɔrɔya kɛ ka sujudi kɛ wajibi tɛ urukunu tɛ salli la wa ni dɛsɛra ka sujudi kɛ i bɛ kɔrɔya kɛ i ka salli ka kɛnɛ o man kɛnɛ bon a ko mɔgɔ bɛ salli ka wajibi dɔ to yen dɛsɛ kama darura kama a ko mun na ka don safa in yɛrɛ kɔnɔ sɔsɔli b'a la wajibi dɔ fɔlɔ ou sunna de don a ko ni mɔgɔ y'o fana to yen dɛsɛ kama e ka salli bɛ tiɲɛ cogo di i bɛ se ka salli ka wajibi dɔ bɛ bi ka bɔ i kan ni dɛsɛ ye bon mun na safa tile a ka kɛ wajibi dɔ ye wajibi yɛrɛ wajibi tɔw binna ka bɔ i kan n'i ka dɛsɛ ye cogo min a fana bɛ bi ka bɔ i kan ni dɛsɛ o cogo la sheikhul islam ibn taymiya bɛ nin de kan ibn usaymin ye nin de kɛ na sheikh albani bɛ nin de kan mais an ka karamɔgɔ sheikh salih fawzan ani min ye ibn baz olu b'a kan ni kɔni nana safa jɔra safa fara i kelen kana jɔ ka salli safa kɔfɛ n'i y'a kɛ i ka salli masaha o fana b'o dela kɛ hadisa kelen ye ko parce que tuma min ciden ye cɛ min ya kelen jɔra safa kɔfɛ ka salli o ko ciden y'a makɔnɔ fo a tilala a ka salli la ko ciden ko sagi ka salli la la salata li mufardi khalfa saf ko ciden ko mɔgɔ kelen ka jɔ safa kɔfɛ ka salli t'i ye ko ciden fana ma faranfasiya ɲin'a fɛ e y'a sɔrɔ safa dafara de wa e ma jɔyɔrɔ de sɔrɔ wa ko a m'o ɲin'a fɛ a ko a ka saga ka salli ka de dɔrɔn donc o la cogo si de i kelen ka jɔ safa kɔfɛ ka salli a tɛ sa nin kuma fila b'a la mais a ka ca ne kɔni bɛ min giriya k'a fɔ mɔgɔw ye Ibn Taymiya ni Ibn Usaymin ni Sheikh Albani ye min fɔ ne b'o o de giriya k'o fɔ mɔgɔw ye ni kɔni nana i ma jɔyɔrɔ de sɔrɔ safu kan i jɔra safu kɔfɛ ka salli bɛ sa dɔw ko minnu ko i kelen kana jɔ safa kɔfɛ ka salli dɔw ko safa min b'i ɲɛ i ka mɔgɔ kelen sama ka taa ko safa min b'i ɲɛ i ka mɔgɔ kelen sama ka taa Sheikh Albani ko hadisa min nana nin na ko hadisi mawdu dɔw b'a fɔ den fu yɛrɛ ko hadisa sahalen tɛ hadisa min bɛ na ko n'i nana i ka mɔgɔ kelen sama ka fari ka hadisa in ma saha hadisa sahalen tɛ kana mɔgɔ sama de kelen donc Ibn Usaymin fana y'o fɔ a ko hadisa in ma saha kelen a filanan n'i ye mɔgɔ sama tiɲɛli b'a la e bɛ mɔgɔ min sama ka bɔ
n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ a ma diinɛ faamulen tɛ i magara la ko i b'a sama a bɛ girin ou bien a bɛ ɲɔgɔn sama bɛ dɔ i n'a cɛ yɛrɛ ou bien a bɛ girin a ja bɛ tigɛ a ka sali a bɛ waso a ko a tɛ daga i ka sama nin tiɲɛli b'a la kɛlɛ a filanan ni e ye mɔgɔ sama ka bɔ safa fɔlɔ la ka taa n'a ye safa filanan la i y'a bɔ yɔrɔ fasamanti la ka lataa ni yɔrɔ ye a bɔra yɔrɔ min ka fisa a taara yɔrɔ min safa fɔlɔ ka fisa ni safa filanan ye nin tiɲɛli b'a la a ko a tiɲɛli dɔ bɛ yen fana an bɛ siran i kana ye hadisa kɔnɔ man qata safa qatahu Allah ciden ko ni mɔgɔ ye safa tigɛ ala b'i tigɛ ni e ye mɔgɔ dafalen bɔ safa kɔnɔ safa tigɛra ou ma tigɛ an bɛ siran i kana ye ni hadisa kɔnɔ a ko a tiɲɛli dɔ ye mun ye i bɛ o safa in mumɛ bira lamaga la parce que nin bɔra yɔrɔ min ewa min tun b'a kɛrɛfɛ u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na de k'u ka wo in datugu safa in bɛɛ bɛ se ka bɔ a nɔ la donc a ko nin tiɲɛliw b'a la hadisa in masaha et puis ka mɔgɔ sama ka taa kɔfɛ nin tiɲɛliw b'a la kana kɛ bon dɔw fana ko i ka tɛmɛ i ka taa jɔ alimami kinin la mais minnu y'o fana jaabi a ko tɛmɛ yɛrɛ ka sɔrɔ yɛrɛ a ko a dɔ misiriw dɔ bɛ yen misiri da bɛ minalen don ni e nana fɔ kɔfɛ e ko e bɛ jama bɛɛ fara fo kana alimami ɲɛfɛla wasu b'o la tesibisi b'o la ou bien mɔgɔw tesibisi u ka sali la ka mɔgɔw ɲagami u ka sali la kelen bon a ko a filanan e nana kɔfɛ mɔgɔ mana an ko e ma tɛmɛ ta alimami kinin na mɔgɔ wɛrɛ nana tɛmɛ ta alimami kinin na a ko a laban alimami yɛrɛ tɛ kɛ safa dafalen ye a dabɔra kama alimami fana ka kɛ mɔgɔw ɲɛ dɛ donc an bɛ min fɔ k'a fɔ ni nana e bɛ safa filanan i ka mɔgɔ sama kana ka bɔ safa fɔlɔ la kana filanan a tɛ bɛn silamɛya sariya la ni kelen nana i jɔ i ka sali ye ni mɔgɔ nana ka fari ka filɛ ni mɔgɔ mana ka fari ka i ka sali ka kɛnɛ bon ko dɔ kɔ ale n'a dɔgɔnin musow jiginna a kelen den kelen de saga naani de kan ka sa yala u ye misi kelen san den fila bɛɛ ɲa tɛ ɲa mɔgɔ wolonfila ka jɛ misi la k'a faga o bɛ kɛ lahiya de la ni hadiya mais den kundi saga ciden ko kullu gulam murtahinu bi aqiqatihi a ko den kelen tɔrɔmaden bɛ a ka den kundi saga kɔrɔ bɛɛ de ta bɛ faga n'a tɛ ɲa n'a b'a kɛ misi a ye misi fila faga nin denkɛ n'a ka misi nin n'a ka misi kelen t'u fila ta ɲɛ a k'u ka saga naani faga de o yɛrɛ de ka ɲi n'a ma ko ye ni misi ko de a ye kelen ka misi de faga misi kelen t'u fila ta ɲɛ bon ko mɔgɔ ni mɔgɔ ka wari b'e la miliyɔn 5 ɲɔgɔn na e nimisara i taara ko a ka yafa kɛ i bolo a ka yafa i ma a ko hakɛ joli don e ko e t'a dɔn a ka ca ale i nana yafa dela fo bɛ cogo di fɔlɔ fana yafa in tɛ ne ɲa fɔlɔ i b'a ka miliyɔn 5 in de sag'a ma fo i k'a ka miliyɔn 5 in de sag'a ma ni n'a ka miliyɔn 5 taara de hari o yɛrɛ o de y'a to dɔnnikɛbaw ko ne bɛ miliyɔn 5 in sagi a ma diyara k'a fɔ ko nin y'i ka nafolo ne tun y'a sunya ou bien nin y'i ka nafolo ne tun y'a nanbara o fɔli tɛ ka o i n'a ka miliyɔn 5 bɛ taa de k'a d'a ma cogoya dɔw la hari n'a ma dɔn ko tun y'a sunya bolo i ka hakɛ dɔw de filɛ nin ye a tun bɛ mɔgɔ dɔ la ou bien mɔgɔ dɔw de ko ne ka nin di e ma a ko n kana tɔgɔ fɔ ou bien n'ale i b'ale ka nafolo mara yɔrɔ dɔn i bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a fara ka nafolo kan n'a ta kalama dɔnnikɛbaw ko i b'a kɛ nin cogo de la k'a ka hakɛ sag'a ma parce que ko n'i taara fɔ ni faratura i taara fɔ hari ni e ko miliyɔn 5 de don sikka bɛ to a dusukun na a tigi bɛ se ka fɔ nin wagati la wari caman sunyana ne bɔra wa n ye n ka sunyalikɛla sɔrɔ ko wulila ou bien ma wuli i man k'a fɔ a ye a ka wari hakɛ min b'i la i bɛ t'o de d'a ma n'i m'o sɔrɔ tuubi i ni ala cɛ wari in juru b'i la
tubi ine alace wurin jurubila me ka fo be ta ya fa de la fe wurin hakete fo fana ay mugo mi bla wurin hakke fo la ni e yere ko ya ka wuri de sunya a hakke de be fo de ni a hakke ma fo shikate boyo ate sika ya fi ma shikate boy e pi aba miri fana na fulo ciana i bore ba soro nindero na ma so ka hakke fo donc ko e de katawura iba ka wuri de saga ma hari ni ma fo ko ne ta sunya iba a saga ma de a ube na ka wuri de beta ka wuri fule a jurutum be dola ube dole ko ne ka dima ube iba do kan na fulo a chogo ya dola ka sori ma fo me kata fo mo e i ka wuri hakke do be ne la ya fa ma wuri nde tege kata ninta ke chogo e donc ate se ka ya fi ma ni chogo la fana fo aka ka wuri ka hakke do na be se ka ya fa ala ka hakki nyumanda na tigima aka wuri juru bila ni ya ka juru soro chogo mi wakati mi aka wuri saga masage chogo la hari na ma fo ay bon ko do ko ewa uko ewa koko kana jo kaburula ko mogo do ko ulu be abija iba soro nu do ka kaburu bena ni biriki wiye ka biriki kelen ka yori kaburu bela ka biriki yori kaburu la pour mogo ka kaburu ndo nu nana u kana ta kaburu so be chogodi doni ke ba o ke ye kabakuru farade ke ka kaburu yori tewa iye biriki de ke ka yori tewa abedo kaburu diole de kono atebe ibe tamanse de ke kaburu kunyanfa ana se nyanfa mogo na do ko kaburu do tamanse min be se ka kalan ni della sabatira usmana ibn maz'un fatuli tumamu ya sudo ciden ko doma ko tan nin kabakuruta an ka bilan bali make kaburu la puru anna ka kaburu dona e kabo kaburu tocela utara kabakurunta ya bila kunyanfa na bo ibe kabakuru do de ube briki do iba joy ka kaburu kunyanfa ube ni ewa kaburu to kabakuru bu kunya fana biriku bu kunya fo kana nyagambi e ka se nan fo e ka do faraka i ka kabakuru do jo ube ka birikiri jo kunya fani se nyam fana do doro ko kaburu do me minye ka biriki yora la utepe bon ko afora ko e wasilama ikana kafiri dam bon ko afora ko ni silama kana kafiri damina ni fole ni ka bange ba fula kera kafiri amba fo alakan kisema anka silama den kisoma alaka silama den kisoma i bange ba fula ka ke kafiri nu kera kafiri ba fo ani sogoma go ani wula ibo fo ite salamu de fo kiren ko kana yahudani nasara damina ni salamu de ni bangi ba fula de fo di to gore fula kana salamu inde fuye subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ko do ko ale ka koroke balon tanay abe sara sorala na ye wori min dale ma be dagale kamina yala be dagale kam ko nyina fe ni nyenne wole nya jabi nyinin kanu do be yere be wole le ke ambu jabi u be sage ku bila antenu ni feunka ambe ala deli ni mugo munum bo kenin ngani ajuye ala kaddo annuce mugo sugu be de be jamana en kono bi nyinin kari kera aw yere nyinin kali ke diredi ijabira abu bila antenuka wata bali amanati limiya mimba anka dina la ambo de fo me min taye yalla nyinin fitina de ambe ala delala ka do ni ci ala ka do ni ikafi adon anni ika fitina ci balon tan wori doni ke baga wur kode ala ciden de ko hadisa kunu la sabaga illa fi salas fi nesri aw le kufi aw le hafiri nin fora ya sinya joliyo ciden gunde ko ate daga wori kadda tilon kela aka nyogonda nin min ye dani ke ika wori inta fo saba fi le kuf
min ye ɲaamew ka boli ka entraînement kɛ ni min ye danni kɛ i bɛ sarata nin dagara parce que ɲaame jahadu de tun bɛ kɛ o ka a wagati jahadu minɛnw de na entraînement jahadu ye walhafiri u bɛ sow ka ɲɔgɔn da boli la ni min ye danni kɛ wari bɛ d'a ma pour sow ka entraînement jahadu minɛn don a dagara wari ka da nin na u ka ɲɔgɔn da ni min danni kɛ a bɛ wari ta aw ne sili u bɛ biɲɛ kalafili tɛgɛjiya ka ɲɔgɔn da o la a bɛ daga wari ka da nin fana ni min ye danni kɛ i bɛ wari ta parce que ninnu ye jahadu minɛn don o dɔɔnikɛlaw ko sisan yala minɛn fana bɛ sisan ni jahadu bɛ kɛ n'a ye jahadu minɛnw nin sabaga bɛ don olu fana la wa dɔw ko u bɛ don a la dɔw ko u tɛ don a la ciden ye saba min fɔ dɔrɔn a bɛ da o de la dɔw ko fana ayi minɛn ni jahadu de bɛ kɛ n'a bɛ ninnu ka jɔyɔrɔ a bɛ se ka don sɔsɔli bɔ yɔrɔ la mais ciden kɔni a tɛ daga tilon kɛ si ka kɛ ɲɔgɔn da ka kɛ ni saba tɛ hari dɔɔnikɛlaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na jahadu minɛn wɛrɛw mais min ye diɲɛ ka tɔlenkew tɔ ye balontan ninnu ni fɛn wɛrɛ ninnu a tɛ daga mɔgɔw ka olu kɛ ni wari de bɛ da ni min ye danni kɛ i b'a ta o tɛ daga o ye haramu ye e ka fɛn ɲini o fɛ a tɛ daga ye halala wari ɲini an y'o de fɔ ka nin ye ka to ye o de ka ɲi ma an bɛ nin de f'u ye a fɔra a tigi ye fana